Salafu salihu, salafu salihu ye ta ciden yɛrɛ la n'a ka sahabaw. Salafu kɔrɔ yɛrɛ mɔgɔ, salafu yɛrɛ luga la min tɛmɛna e ɲɛ. Wa jaalinahum salafa wa masala lil akharin. Luga yɛrɛ la min tɛmɛna e ɲɛ, u b'a fɔ de ma salafu. Mais n'u ko a salafu salihu, parce que n'u ko mɔgɔ minnu tɛmɛna i ɲɛ, ɲuman b'a la ou bien juguman ta, ɲuman ni juguman bɛɛ t'a la wa? Ɲuman ni juguman b'a la. Mais n'u ko a salafu salihu, jugumanw bɔra mɔgɔ ɲuman minnu tɛmɛna e ɲɛ. U y'a damina sahabaw la, ciden n'a ka sahabaw. U y'a damina sahabaw la, tabiinaw, tabi tabiinaw, ni jamakulu saba ninnu de tɔgɔ ko salafu. Awa ni mɔgɔ o mɔgɔ tugura ni jamakulu saba, dusukunnasiri minnu tun b'u bolo ala ko la ani diina ko la, ani baara cogo min tun b'u bolo diina la, ni mɔgɔ o mɔgɔ tugur'u kɔ k'u ka taabolo minɛ, ka u nɔ minɛ, e fana tɔgɔ ye salafu ye n'i ka tuguɲɔgɔnya ye. Mɔgɔ tɛ se ka kɛ salafu ye jamana, mais i bɛ se ka kɛ salafu ye bilitiba ye. Bilitiba ye. E fana ye salafu ye n'i ka tuguɲɔgɔnya ye, n'i tugur'u ka sira kɔ, i tugunna u ka taabolo kɔ, e fara e fana kɛra salafu ye n'i ka tuguɲɔgɔnya ye. Donc salafu ye nin jamakulu saba de. Nin jamakulu saba ciden ye seereya kɛ ninnu de ye. Wa khayru nasi qarani summa alladhina yulunahum summa alladhina yulunahum. A ko ale ka manton, a ko hadamadenw bɛɛ ka ɲuman ye ale ka ɛwa jama de sahabaw. A ko ni o bɔra yen, minnu tugulen bɛ sahabaw ka taabinaw, a ko n'u ɛwa ani minnu tugulen b'olu fana ka tabiw tabiina, nin jamakulu saba de salafu ye. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar walladhina tabauhum bihsan. Ala y'o ko sura kɔnɔ. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar, o ye jɔnw ye? Sahabaw. Walladhina tabauhum bihsan, awa mɔgɔ mɔgɔ tugur'u kɔ bihsan bi itiqad, olu ye ɛwa diina dusukunnasiri minnu tun b'u bolo, manhaju min tun, taabolo min tun b'u bolo, baara cogo min tun b'u bolo diina la, ni mɔgɔ mɔgɔ fana tugur'u kɔ o la, donc e fana ye salafu ye fo ka taa diɲɛ wuli. E fana ye salafu ye fo ka taa diɲɛ wuli. Donc salafiya ye nin de. Awa diina fana la, kuranna n'i b'a kɔrɔ fɔ ka delila ka n'a ye ko dɔ la, a k'a sɔrɔ a bɛ nin jamakulu saba de ka faamu kan. Hadisa n'i b'a fɔ ka delila kɛ n'a ye diina la, a k'a sɔrɔ a bɛ nin jamakulu saba ka faamu kan. Mɔgɔ tɛ kuranna aya ta ko i bɛ delila kɛ n'i yɛrɛ ka hakilina ye. O fana delila ye mun ye? K'a fɔ e kana o de y'a sɔrɔ Sɛkul Islam Ibn Taymiya ko, a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye kuma dɔ fɔ n'i yɛrɛ ye, kuma min ni e ma tugu sahabaw kɔ o la, a ko i yɛrɛ k'a dɔn i katawura hali n'i ka kuma bɛnna sababu ma. A ko ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a miiri e bɛ se ka kuma dɔw fɔ diina la, kuma min bɛ se ka kɛ delila ye diina la, i ma tugu sahabaw kɔ, a ko i yɛrɛ k'a dɔn i bɛ kataw la hali n'i ka kuma bɛnna sababu ma. Ala de ye sahabaw yira mɔgɔw la. An m'a fɔ aya kɔnɔ sisan, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar walladhina tabauhum. Aya wɛrɛ kɔnɔ Ala ko o man yusaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Salafu fɔra yan fana. Ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ciden sɔsɔ tiɲɛ bangalen kɔfɛ i ye, muminu bɛnna ka min kɛ sira ye k'a kɛ taabolo ye, e ye olu sɔsɔ k'i ka damana sira bɔ i yɛrɛ ye, Ala ko i ye sira min bɔ, n b'i to o sira bolo dɛ, mais lahara n b'i fili jahanama kɔnɔ. Muminu ye jɔnw ye? Sahabaw, taabinaw, tabi taabinaw. Ala ko ni jamakulu saba bɛnna min kan, ni e kɔni y'o de bila k'o sɔsɔ, e ye sira min ta, ne Ala b'i to ka min b'i fili jahanama kɔnɔ. Ciden fana ko in wa innahu innahu man ya'isu minkum fasayara ikhtilafan kaseera fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu alayhim bin nawajis ila akhir al-hadith. Ciden ko don dɔ la sahabaw ma ko ni mɔgɔ min ye sijan sɔrɔ aw la, i bɛna fɔnkɔɲɔgɔnya caman ye diinɛ kɔnɔ, sɔsɔli caman de i bɛna ye diinɛ kɔnɔ. Mais ni sɔsɔli donna diinɛ kɔnɔ, e sɔsɔli caman ye diinɛ kɔnɔ, fa alaykum bi sunnati, O wagati a ye ne ka sunna ta. Ciden tun bɛ se k'a da de nin kan, a ye n ka sunna ta, mais a y'a da de wa? A ko wa sunnatul khulafa rasidina al mahdiyina, pour k'a yira n na, pour i ka ciden ka sunna ta, i ka baara kɛ n'a ye, fo i ka baara kɛ n'a fɔra seebaw de ye. Olu de bɛ ciden nɔfɛ, u ɲɛ b'a la a kumatɔ, u n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ, olu de b'a ka kumaw laɲini n'a kɔrɔ dɔn ka tɛmɛ e kan. Donc ni e bɛ baara kɛ ni ciden ka hadisa min ye, baara kɛ n'a ye ninnu y'a faamu cogo min de, a kɛra olu de ɲɛna, fɔra olu de. O de y'a to a ko wa sunnatul khulafa rasidina, pour ka seebaw yira i la. Seebaw, u ɲɛmaw ye jɔn ye? Khulafa rasidina. Seebaw ɲɛma ye khulafa rasidina ye dɛ. Khulafa rasidina yirana i la mun na? Pour u ni u ka jama tɔ. Ciden tun b'a fɔ dɔrɔn ne ka sunnaw, parce que dɔw bɛ nin de fɔ ko a ye hadisa de fɔ, ciden ka sunna, a ye hadisa de fɔ ko mɔgɔw nana ni ko kura ye ka ewa ko sunna ni salafiya fana tɛ kelen ye. Ni e ye delila ta ni kuranɛ ye, ka delila ta ni ciden ka hadisa ye, a tɛ seebaw ka faamu kan, i ka sunna ye to ka jɛ ye kɛ, parce que ciden ko n'i bɛ baara kɛ ni ale ka hadisa, i bɛ baara kɛ n'ale ka sunna, ka kɛ kalifa naani ka faamu de kan ani u ka jama. Hadisa wɛrɛ la, tuma min ciden ko yahudiyaw fara farala jamakulu 71, nasaraw fara fara jamakulu 72, ale ka mantonw bɛna fara fara jamakulu 73, bɛɛ bɛ tasuma kɔnɔ ni kelen tɛ. Seebaw ko kelen jumɛn ni ɲɛ kisibaga ye? A ko hum ala ma ana alayhi. A y'a da de wa? Hum ala ma ana alayhi wa sihabi. A ko jamakulu kisilen ye dɛ, ne bɛ min kan ni n ka seebaw, mɔgɔ minnu b'o kan, olu de ye jamakulu kisilen ye. Mais ni mɔgɔ mɔgɔ ye bila, i bɛ halaki. Wala ka kuma fɔ ka surunya, parce que n ye ninnu pereperela tigiya siɲɛ joli. Salafiya yɛrɛ ye jamakulu saba, i ka tugu olu kɔ. Salafu ye jamakulu saba de: seebaw, taabinaw, taabi taabinaw. Ninnu de tɔgɔ ye ko salafu. Akida min tun bɛ ninnu bolo diina la, baara cogo min tun bɛ ninnu bolo diina la, i b'o de ɲini ka tugu kɔ. Ani mɔgɔ mɔgɔ dɔnnikɛbaga dɔnnikɛbaga tugura u ka hakilina kɔ ani ka baara cogo kɔ, k'u ka kumaw de lakali ye ka sabati ye, o fana ye salafu ye. A bɛ nin jamakulu saba ka sira ka tugu a tigi kɔ. Salafiya ye nin de. Bon, ni mɔgɔ o mɔgɔ ko a bɛ delila ta ani yɛrɛ ye hadisaw kɔnɔ, n y'o de fɔ. Bon, hali sisan minnu bɛ banbantiya la, u bɛ a karamɔgɔ supporteri la, supporteriya la, n'i ye kuma fɔ dɔrɔn, parce que an kayida kelen dɔ bɛ yen, ale ka taa jɛra, e ka taa jɛra kaban. Salafiya de jamakulu saba tun bɛ min kan, i ka kɛ o kan. Salafu ye jamakulu saba in ka taa ciden ka sɛbɛn la ni taabina ni taabi taabina ni mɔgɔ ɲuman tun bɛ min ka dusunnasiri ni fɛn na, o de ye salafiya ye. Donc karamɔgɔ minnu bɛ olu ka taabolo ka sisan, u b'a fɔ olu de ma salafu karamɔgɔ. Alimami naani bɔ o la, salafu alimami naani: imamuna Maliki, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbali, Safai. Salafu ka ayima de ye ninnu ye, salafuw ka alimami de ye ninnu ye. Salafi alimamiw filɛ ninnu de. Kana Ibn Qayyim dɔnnikɛbaw, kana Nawawi, Ibn Qayyim, Ibn Hajar, Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Muhammad ibn Abdul Wahhab, ninnu ka taa dɔnnikɛbaga ɲuman, dɔnnikɛbaga ɲuman n'a bɛ kuma ni kuranna ni sunna ye, sɛbɛnw ni taabinaw ni taabi taabinaw ka faamu kan, ninnu de tɔgɔ ko salafu. Ninnu de tɔgɔ ye salafu. Ni n bɔra o yɔrɔ la sisan, minnu b'u danbe ka taa sunna, n'an b'a fɔ an b'u danbe ka taa sunna, u tɛ salafiya kan. U bɛ ka kɛ ka ko kura minnu don diinɛ la, delila t'u la. U yɛrɛ ye arabukan minnu kalan, u bɛ taa delila bɔ olu la. U ka kalanden minnu fana b'u supporter nkalon kan. Ni e ye Ala ta fɔ, e ko kuranna, e ko sunna, e ko sarafu ka taabolo, olu bɛ taa u ta kɛ kuma mugu simple ye. Kuranna tɛ fɔ, hadisa tɛ fɔ, salafu tɛ fɔ. Jɔn b'o minɛ aw ye? Kuma mugu, jɔn b'o laminɛ yɛrɛ? O de y'a to dɔnnikɛbagaw ko istadil qabla an ya'taqida, ko delila de ɲini fɛn na sani i ka fɛn siri dusukun kɔnɔ. I dusukun k'a minɛ fɔlɔ, k'a siri dusukun kɔnɔ, delila de ɲini fɔlɔ. Ni delila ɲini fɛn min na de, delila sabatira la, o kɔfɛ i b'o siri dusukun kɔnɔ, dusukun b'a minɛ. Mais ni olu bɛ kɛ dɛ, i'taqidi qabla an yastadilla, olu bɛ fɛn dɔ de siri dusukun kɔnɔ ko min na u ka hakili la, o kɔfɛ u b'a fɔ k'u bɛ delila ɲini o la. O tigi bɛ to fili de la, parce que nin tigi Ale y'a ka hakili de bila delila ɲɛ. I bɛ delila de bila hakili ɲɛ. Ko min ni e b'a fɛ ka ayiwa ɲɛ sɔrɔ a la dɛ, delila bila hakili ɲɛ bannen. E ka hakili kana o ko in minɛ fɔlɔ, e ka hakili kana sɔn o ko in ma, e ka dusukun kana o ko in siri fɔlɔ k'a minɛ ko i bɛ baara kɛ n'a ye. Delila in de bila hakili ɲɛ, delila in de bila dusukunnasiri ɲɛ. N'i ye delila sɔrɔ min na wagati min, i ka hakili b'o minɛ. N'i ye delila sɔrɔ min na wagati min, i b'o siri dusukun kɔnɔ. Mais ni e y'i ka hakili bila delila ɲɛ, ou bien i y'i ka dusukunnasiri bila delila ɲɛ dɔrɔn, e tɛ se ka tiɲɛ ye. Tiɲɛ bɛ fili nin tigi ma dɛ. Donc mɔgɔ o mɔgɔ n'u t'a kɛ ka tiɲɛ ye, ni e ye nin yɔrɔ fɔ, e ko Ala ko ten, ciden ko ten, sɛbɛ ko ten, ale bɛ taa bɔda yɛrɛ ɲini. Ale y'a ka hakili de bila delila ɲɛ. Ale y'o ko masina minɛ dusukun de kɔnɔ fɔlɔ san'a ka delila sɔrɔ a la. Sani i ka fɛn minɛ dusukun kɔnɔ, delila de ɲini fɔlɔ. N'i ye delila sɔrɔ min na, delila sabatira la, wala minɛ i dusukun kɔnɔ la. Mais ni e ye fɛn minɛ dusukun kɔnɔ fɔlɔ k'a sɔrɔ i ma delila sɔrɔ a la, i b'a laɲini de ka delila bɛ jɛngɛ ka n'i ka hakilina in dɛmɛ. Nin fili bɛ kalanden caman n'u ka karamɔgɔ bolo jamana kɔnɔ. U bɛ fɛn de dɔ siri dusukun kɔnɔ fɔlɔ ka s'o ma, o la olu b'a fɔ k'u bɛ delila ɲini o la. O la e b'a diyagoya de hali delila jɛlenw k'u jɛngɛ ka n'u b'i ka hakilina ma, ou bien i bɛ taa subuhaw dɔ ɲini ko i b'i ka hakilina in i b'o sabati n'a ye. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko ko i ka delila de ɲini fɔlɔ sani dusukunnasiri ka na. Mais i kana fɛn siri dusukun na fɔlɔ ko e bɛ delila ɲini o la, e tɛ tiɲɛ ye abada, parce que e bɛ sariya kuranna ayaw ni hadisa o b'i jɛngɛ de k'u bɛn i ka hakilina in de ma min bɛ dusukun kɔnɔ. O la Ala ka hakili ɲuman d'a ma ko wagati sera. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.